Kay demsenu ye wuli ka jɔ min kɛ ni ka kati jijeni fo ka se kay sira tigɛli min kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen o kɛra sababu ye ka nafolo miliyari 2 bɔɲanko kumaniya an ka jamana wagadenba ma. An ka jamana ɲɛmaa sen donna wuli ka jɔ minnu bɛ ka kɛ Japon jamana la waasa min ye bɛn ani basigi o ka se ka sabati an ka jamana hakaja farafina tilebi bolo jamana bɛɛ lajɛlen na. An ka jamana kɔ ka Centrafrique kɛrɛnkɛrɛnnenya la a jirala k'a fɔ kasoden kɔni caya bɛ ka kɛ sababu ye ka dekunba kɔni lase kasodenw ma a sababu kɔni ye gɛlɛya jugu min bɛ ninnu ka jamana kan. O de ye kunnafoni bakurubaw ye an bɛna dɔ fara minnu ka di aw ma bi karidon ka bɛn ni Muharam kalo tile 2 hijira san 1441 aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan. An ka jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita jumadon ka bɛn ni utukalo tile 30 ye san 2019 a sen donna sigi dɔ ma ni o kɛra Japonkaw yɛrɛ fɛ yen nɔ a bɛ ka kɛ hukumu min kɔnɔ ni a bɛ ka fɔ a ma ko TICAD wulikajɔ ninnu kun tɛ dɔwɛrɛ ye bɛn ani basigi o bɛ se ka sabati cogoya min na farafina tilebi bolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka jamana kɔnɔ ni ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ a jirala k'a fɔ sigi in kɔni a ɲɛmɔgɔya dɔ kun tan bɛ k'a di farafina ka bolodenɲɔgɔnma jɛkuluba min ni a bɛ fɔ a ma ko Union africaine fo ka taa se Japonkaw ka jamana ma hakaja diɲɛ jɛkuruba caman yɛrɛ kun bɛ kɛnɛ in ka waasa bɛn ani basigi kuma o na se ka fɔ cogoya min na anw ka jamana ani farafina tilebi bolo bɛɛ lajɛlen a jirala sigi in kɔnɔ k'a fɔ min kɔni ye farafina tilebi bolo mako bɛ basigi la waasa ɲɛta baaraw ka se ka sabati cogoya min na Sumuya Tara ale ka walawalaliw an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. An ka jamana kunnafoniw na an b'a ladɔnniya k'a fɔ sigiba dɔ kɔni bɛ ka kɛ Japonkaw fɛ sigi in kɛnɛ kan mun y'an ka jamana ɲɛmaa ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale bɛ yen nɔ kunungo jumadon ka bɛn ni utukalo tile 30 ye san 2019 an ka jamana ɲɛmaa kɔni ye kuma ta a y'a jira k'a fɔ sigi in baara bala ka boli mun kan n'o de ye ka bɛn ani kɛlɛya sabati Afrique jamanaw kɔnɔna na ko waleya kɔni ka ɲi sabula ka ale yɛrɛ ka jamana n'o ye ba Maliba ye k'a mɔgɔ bɛ nin waleya ninnu na an bɛ donni min na i n'a fɔ bi ka fara an ka jamana ɲɛmaa kan jamana caman kɔni kun ɲɛmaa bɛ yen nɔ fo ka taa se jɛkulu caman ma mun bɛ tali kɛ UNICEF jɛkulu UNESCO jɛkulu fo ka taa se CICR jɛkulu ma sigi in kɛnɛ kan an ka jamana ɲɛmaa n'o ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a y'a jira sigibaw la k'a fɔ kumasen mun kɔni b'u da n'o de kɔni ye ka bɛn ani kɛlɛya sabati farafina jamanaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya Sahel jamanaw na ko waleya kɔni ka ɲi kosɛbɛ sabula k'an bɛ donni mun na n'i y'a ta k'a lajɛ Sahel jamanaw na ko banbaci walew kɔni cayalen don yen nɔ o de kama k'ale kɔni nisɔndiyara ni sigi ɲɛ Japonkaw fɛ yen nɔ n'i ye ni sigi yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ sigibaw kɔni y'u sinsin kosɛbɛ bɛnbaliya fo ka taa se sida bana yɛrɛ ma u y'a jira k'a fɔ yanni san 2030 waati cɛ sida bana kɔni ka kɛlɛ pepewu ka bɔ Afrique yɛrɛ jamanaw kɔnɔna na u ma ɲina tuguni mɔgɔw kɔ mɔgɔ minnu bɛ n'u kɔni bala ka bɔ Afrique kɔnɔna na ko sababuya kɛ kɛlɛ ani bɛnbaliya yɛrɛ ye n'o maa ninnu kɛlen don ko kunda Somali jamana Libi jamana ninnu fo ka taa se Tchad yɛrɛ jamana ma u y'a jira k'a fɔ u caman kɔni bɛ degun modèle bɛɛ lajɛlen na k'u bɛna wuli k'u jɔ ko waleya ninnu kɔni kɛlɛ sigibaw y'a jira k'a fɔ ko wari dunko jugu min bɛ Afrique jamanaw kɔnɔna na fo ka taa se dankari kelen dɔ muso yɛrɛ ka hakɛ caman na ani denmisɛnninw ka hakɛ caman na Afrique kɔnɔna na ko waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna kɛlɛ ni jamana ɲɛmaa ninnu bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ faralen ɲɔgɔn kan ni sigi kuma yɛrɛ bɛɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ sigiba ninnu u y'u sinsin kosɛbɛ bɛɛ ani kɛlɛya de kan Afrique jamanaw kɔnɔna na bɛɛ ni basigi halisa an b'an dama kasi masa subhanahu a ka ɲɛ anw ka jamana ma waasa ɲɛta baaraw na se ka sabati cogoya min na o tɛmɛnen kɔfɛ an ka jamana marabolo ɲɛmaa Dr Bubu Sise a ka wulikajɔ minnu kɛra ni ka a kunda Kayi marabolo la ka kɛɲɛ ni Kayi denmisɛnninw ka wulikajɔw ye waasa a na se ka taa sira yɛrɛ cogoya bɛɛ lajɛ kabini Kati fo ka taa se Kayi ma an ka jamana marabolo ɲɛmaa taama kelen kɔni kɔnɔna la a ye i kunda min ye Kayikaw yɛrɛ ka pankuru jigi kɛnɛ a ka japon filanan min jɔlen bɛ Kayi waasa a na se ka gɛlɛya min bɛ an ka jamana marabolo fɔlɔ la a na se ka o bɛɛ lajɛlen lakodɔn cogoya min na fɛɛrɛw ka se ka sɔrɔ a la Ali Kulibali ka seereyaw an b'a ɲɛmada olu fɛ Mali kunkanko kibariyaw la fɛn ye Mali ministre ɲɛmaa n'o ye Dr Bubu Sise ye ni ale ye wulikajɔ kɛ ka taa Kayi mara kɔnɔna n'o ye jamana fɛn ye marabolo fɔlɔ kɔni ye o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ Dr Bubu Sise Kayi marala fɛn ye ani a ka maa minnu kɔni ta bɛ o yɔrɔ la ko o kɔni ye wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka yɔrɔ dɔ kɔni ka taa bɔ o la k'o yɔrɔ jateminɛ n'a sɔrɔ fɛn ye a baaraw kɔni kɛmɛ sababaw ye o tɛ yɔrɔ wɛrɛ ye fɛn ye Kayi pankuru jigi kɛnɛ ni u b'o wele aéroport international Kayi Dagdag a jirala k'a fɔ ko Dr Bubu Sise a taala a ɲɛda
o kan a jirala k'a fɔ ko maa min kun be a ɲɛmɛsa o tɛ maa wɛrɛ ye ministri min ka baara kɔni ɲɛsinen don fɛn ye sirabako ani jamana yɛrɛ yiriwali o ministri o kɔni ni u b'a wele ko ministre des transports et de la mobilité urbaine a jirala k'a fɔ ko o de kun bi fɛn ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛma fo ka taa se fɛn ye ka yɛrɛ pankuru jigi kɛnɛ o ɲɛmaaba n'u o y'a directeur kɔni ye a jirala k'a fɔ ko o kɔni ye ko bɛɛ lajɛlen kɔni jira fɛn ye a kɔnɔna fɛnw fo ka taa se a kɛnɛma ko bɛɛ lajɛlen jira docteur Bubu Sise la o de hokun kɔnɔ fɛn ye docteur Bubu Sise a ka lajɛliw kɔni sen fɛ a nana ye k'a fɔ ko fɛn ye ka pankuru jigi kɛnɛ kɔni ye ko fɛn min do a kɔni kɛmɛ ka diɲɛ yɛrɛ bɛ fɛn ɲini fɛn ye pankuru jigi kɛnɛ kɔni na ko o bɛɛ lajɛlen b'a la o kɔrɔ b'a jira ko fɛn ye pankuru jigi kɛnɛ in kɔni ye ko a kɔni kɛmɛ sababa ye o de hokun kɔnɔ a jirala k'a fɔ docteur Bubu Sise a ye kɛrɛnkɛrɛnɲɛna pankuru jigi kɛnɛ in kɔni na a ye yɔrɔ minnu kɔni jateminɛ kosɛbɛ nazaraw bɛ min wele ko aérogare o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn ye minɛnw bi bila yɔrɔ minnu na fo ka taa se maaw mana jigin u bɛ kɛ yɔrɔ min na ko a y'o yɔrɔw fana jateminɛ kosɛbɛ fo ka taa se yɔrɔ wɛrɛ bɛ yen ni u b'a wele ko aérodrome n'o o ye fɛn ye pankuru yɛrɛ bi jigin yɔrɔ min kɔni kan ko a y'o bɛɛ lajɛlen kɔni jateminɛ o de hokun kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko fɛn ye ka pankuru jigi kɛnɛ kɔni ye ko fɛn min do ko a kɔni a ko bɛɛ lajɛlen kɔni ye sababu ye wa a jirala fana k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ fɛn ye ka pankuru jigi kɛnɛ ni u b'a wele ko aéroport international Kayi dagi ko fɛn ye ɲina kɔni ye a ye pankuru dama kɔni jigila o yɔrɔw la wa o pankuru bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni u b'o wele ko les vols privés ni o ye kɛ yɛrɛ ye pankuru kɔni ye ko n'i y'a jateminɛ ko fɛn ye a kelen kɔnɔna na i b'a sɔrɔ maa 300 bɔɲɔgɔnko ko o bɛ o kɔnɔ ko o kɔrɔ b'a jira fɛn ye nin pankuru in jigi kɛnɛ in kɔni ye ko a kɛnbɛ a kɔni bɛɛ fɛn kan ka don pankuru kɛnɛ kɔni na ko o bɛɛ lajɛlen kɔni b'a a kɔnɔ o kɔfɛ a jirala k'a fɔ ko yanni o yuru cɛ fɛn ye docteur Bubu Sise a n'a a nɔfɛ jama ko o kɔni taala o ɲɛda yɔrɔ kan n'u ye Kayi sanfɛ ji sira ni maaw b'a wele ko pont o filanan ni dun ye deuxième pont ye ko o kɔni taala o ɲɛda o bɛɛ lajɛlen kɔni kan ko o nana a jateminɛ k'a ye fɛn ye o baaraw bi sen kan n'i y'a jateminɛ 100 sira la fɛn ye 75 bɔɲɔgɔnko o bɛɛ lajɛlen kɔni kɛnbɛ o la a jirala k'a fɔ fɛn ye maa min kun bi a ɲɛma o yɔrɔ fana o de ye ministre min ka baara kɔni ɲɛsinen don fɛn ye jamana jɔli ko ani jamana jɔli minɛ ko bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔli ma n'u b'a wele ko ministère des infrastructures de l'équipement a jirala k'a fɔ ko o de kun bi a ɲɛma ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni jira a la a jirala k'a fɔ ko fɛn ye docteur Bubu Sise a n'a ka maaw o na taa o ɲɛda yɔrɔ wɛrɛw la ni o ye Bafulabe Manantali Kati ani ka taa se yɔrɔ wɛrɛw ma don nataw fana na yaasa fɛn ye baara minnu bila bɛ sen kan ye o baaraw fana ɲɛ na se ka sɔrɔ o la cogoya minnu na halisa an bɛ Kayi denmisɛnninw ka wulikajɔ min kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen waasa u ka siraba ana se ka dilan cogoya min na kabini Kati ka tɛmɛ Dijeni Hakaja ka se Kayi yɛrɛ ma a jirala k'a fɔ a kɔni wulikajɔ kɛra sababu ye ka dekunba de lase an ka jamana sɔrɔ yiriwali ma n'i ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ an ka douaniers a jirala k'a fɔ utukalo kɔni sa waati in na u kɔni ma se ka baara ɲɛnama kɛ o bɛna kɛ sababu ye ka sefa wari miliyari 2 bɔɲɔgɔnko o de ye kumaniya an ka jamana wagatiba ma Amadu Ɲamele min sɔrɔ o la an ka ɲamadaw fɛ Sirako gwɛlɛya min tun wulila anw ka jamana kɔnɔna na min ni daminɛna jumajan yɛrɛ tɛmɛnen anw ka jamana kɔnɔna na n'a daminɛna Kayikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ bari denmisɛnninlaka dɔw kɔni wulila ka fara ɲɔgɔn kan ka yira k'a fɔ gwɛlɛya min bɛ yen nɔ n'o de ye sirako ye ka bɔ Bamakɔ yan nɔ ka Kayi yɛrɛ lasɔrɔ ka taa fo Senegal yɛrɛ dancɛ la ka fɔ o kɔni gwɛlɛya nɔ kan olu na balan kɔni da sira la a bɛ fɔ min ma ko blocus ni a yɛrɛ daminɛna Kayikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ nka ni Kati labanna ka i sen don sirako in yɛrɛ fɛnɛ gɛlɛya bɛɛ lajɛlen na o gɛlɛya nɔ kan ni faamaw kɔni ye wulikajɔw bila sen kan Mali yɛrɛ marabolo ɲɛmɔgɔba n'an ko a ma ko premier ministre n'o ye docteur Bubu Sise ka taa se sécurité d'état yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ma n'o ye Jawara ye olu ka sigikafɔw kɔni kɔnɔna na balan minnu kɔni tun dalen don siraw la olu balanw bɛɛ lajɛlen wulila ka bɔ yen nɔ kunnafoni di sɛbɛnw ka taa se kunnafoni carinsow ma anw ka jamana kɔnɔ ka taa se diɲɛ yɛrɛ jamana wɛrɛw ma olu bɛɛ lajɛlen ye dɔ fɔ a gwɛlɛya kɔnɔna na ni nin siratigɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ an b'a fɔ min yɛrɛ ma blocus ka bɔ Bamakɔ yan nɔ ka Kayi lasɔrɔ a kɔni kɛra gwɛlɛyaba de ye ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka jamana sɔrɔ ma bari jamana marabolo ɲɛmɔgɔ n'o ye docteur Bubu Sise ale ka ɲɛfɔtogo la ni ye nin siraba yɛrɛ ta k'a lajɛ ka bɔ Bamakɔ yan nɔ ka Kayi lasɔrɔ ka taa fo ani Senegal yɛrɛ dancɛ la kunnafoni dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ sefa wari miliyari 2 don o don o de bɛ sɔrɔ nin siraba in kan hali ni y'a sɔrɔ maa dɔw kɔni y'a fɔ ko jateminɛ ka kɛ hakɛ in yɛrɛ la nafolo kasabi min fɔlen filɛ nin ye nin siratigɛ in yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a kɔlɔlɔ kɔni binna maa minnu kɔni kan kosɛbɛ ni jateminɛ kɔni kɛraw la o kɔni ye douaniers de olu de sigilen don mobili minnu kɔni bɛ taa ni ka segin kɛ nin siraba in kan ka se ka o nafolo kɔni ka se ka salen minɛ olu la o salen min n'o bɛna bila faso yɛrɛ waganden kɔnɔna na min b'a to jamana yɛrɛ ka ɲɛnamaya yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na douaniers ɲininkali olu kɔni y'a yira k'a fɔ nafolo min kɔni bɛ tiɲɛ faso yɛrɛ kun a nafolo dagosi kɔni ka bon kosɛbɛ bari ni douaniers yɛrɛ ta k'a lajɛ tile yɛrɛ kɔnɔ u bɛ nafolo min na don anw ka jamana kɔnɔ ka taa se dɔgɔkun ma kalo ka taa se san yɛrɛ ma jateminɛ kelen don nin bɛɛ lajɛlen na nka ka taa ye k'a fɔ ni balan kɔni donna sirabako kɔnɔna na mobiliw ka taga ni ka segin o ka kɛ nin cogo in
in na tantɔ o ye gɛlɛyaba de ye ka ɲɛsi jamana yɛrɛ sɔrɔ ma. O kɔfɛ waribon minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔna na n'an ko a ma ko banki, olu minnu ye juru don maaw la min b'a to u yɛrɛ bɛ se ka sanni feere kɛ cogo min na, nin fana bɛ se ka kɛ gɛlɛyaba de ye ka ɲɛsi maaw ma minnu kɔni ye juru ta bankiw la. O kɔfɛ maa minnu yɛrɛ fana bɛ sanni feere kɛ Mali yɛrɛ jamana ni Senegal jamana ni ɲɔgɔn cɛ, n'i taara jagofɛn fana ta, jagofɛn min ni a yɛrɛ kɔni bɛ se ka tiɲɛ tile damadɔ kɔnɔna na, mɔbiliw kɔni ka taga ni ka segin baliya o bɛ se ka kɛ gɛlɛyaba de ye. Fɛn kɛnɛ minnu bɛ yen nɔ n'i taara ta Senegal jamana yɛrɛ kan k'a fɔ i bɛna n'a y'an ka jamana kɔnɔ, o fɛnw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tiɲɛ. O kɔfɛ nin gɛlɛya bɛ se ka bɔ fɛn min kan, o de ye k'a fɔ dɔw yɛrɛ bɛ se ka fara fɛnw yɛrɛ sɔngɔ kan. Bari n'i ye Mali yɛrɛ jamana ta k'a lajɛ, an ka sanni feere fɛnw a bɛɛ lajɛlen bɛ doni bibi na a fanba ka bɔ Senegal jamana yɛrɛ kan ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔna na. O de y'a to bamananw bɛ a fɔ an fɛ an ka jamana kɔnɔna na, an ta tɛ basa kɛlɛ la, o ye a ɲumanama ko ye. Sira min tigɛlen filɛ nin n'o de ye ka bɔ Bamakɔ yan nɔ ka taa Kayi, a siraba kɔlɔlɔ a bɛ se ka se Maliden yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma, hali maa minnu kɔni tɛ Kati yɛrɛ sigibaga ye ka taa se Kayi yɛrɛ sigibagaya ma. An bɛ se k'a fɔ kɔlɔlɔ kɔni caman bɔra siraba in tigɛli la, siraba min bɛ bɔ Bamakɔ yan nɔ ka taa Kati, Kolokani, Jijeni ni ka i kunda Kayi kan, a ka ja ka taa se fo Mali yɛrɛ ni Senegal dancɛ ni ɲɔgɔn cɛ, kɔlɔlɔ caman de kɔni bɔra la min bɛna kɛ degunba ye ka ɲɛsin anw ka jamana yɛrɛ sɔrɔ ma. Don n'a nataw la siraba in kibaruyaw an bɛna ɲini ka da tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen tulo kan inshallah. Ala ka cɛbɛn sabati maliden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ an kunda farafinna ani diɲɛ fantɔw kunnafoni kan. Centrafrique jamana kungango kibariyaw la jirala k'a fɔ Centrafrique kɔnɔ o fɛnw y'o ka kasoladenw bi yɔrɔ minnu na ni u b'a a wele ko garaba. A jirala k'a fɔ fɛn ye garaba kɔnɔna na bi ko fɛn ye o kɔni fan bɛ i n'a fɔ dakɔnɔɲi fɛn ye kasoladenw kɔnɔna. O de hokun kɔnɔ u ka ministriso min ka baara ɲɛsinnen don fɛn ye kiriko ɲɛnabɔli kɔni ma kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye o ka cɛkɛ yɔrɔ min bɛ ni u b'a wele ko inspection générale des services judiciaires ko ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka taa maaw kɔni jateminɛ gɛlɛya minnu bɛ maaw kan nin yɔrɔ ninnu kɔnɔna. O de hokun kɔnɔ o maa min bɛ o ɲɛma nu o ye Joseph Bendumi ye a n'a ka maaw ye jateminɛw kɔni ja ale n'a ka maaw ka jateminɛw kɔnɔna o nana ye k'a fɔ fɛn ye maa 1000 bɔɲɔgɔnko. A jirala k'a fɔ ko olu ka jateminɛw n'a fɔ maa 1000 min kɔni minɛlen don fɛn ye nin kaso in kɔni kɔnɔ maa 800 bɔɲɔgɔnko olu kɔni bɛ u ma se ka kiiri wa ɲɛ ma se ka sɔrɔ u ka kow kɔnɔna. O de ko kun kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko i bɛ taa sɔrɔ maa dɔw yɛrɛ bɛ u la minnu ye san 2 san 3 fo ka taa se san 4 kɔni ma olu ka kiiri dama don ka kumaw na wa ko maa yɔrɔ dɔw bɛ minnu ye san 2 kɛ olu ka kiiri ko kuma kɔni kɛla siɲɛ 1 bɔɲɔgɔnko de o yɔrɔw la ko o de kɛla sababu ye fɛn ye nin kaso bo in kɔni ko a kɔni fan bɛ fɛn ye kasoladenw kɔnɔna wa o de kɛla sababu fana kɔni ye ko nazaraw bɛ min wele ko 2 mètres carrés ko i b'a sɔrɔ kasoladen kelen bɛ o kɔni ka balo bɛɛ lajɛlen bi kɛ o yɔrɔnin korolenin de kɔnɔna na. Farafinna camancɛ jamana min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko Congo Brazzaville kɔni ye jamana ye an bɛ se k'a fɔ Malika kɔni caman bɛ jamana kofɔlen min kan u ka duguba yɛrɛ fila bɛɛ lajɛlen Brazzaville ka taa se Pointe Noire ma. Juma tɛmɛnen Congokaw kɔni ye waleya dɔ bila sen kan min b'a to fɛɛrɛw ka boloda ka se ka sumaya bana yɛrɛ kɛlɛ ka bɔ nin jamana kofɔlen kan. O baaraw kɔni tɛna kɛ dɔwɛrɛ a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko sange sulen ka se ka o kɔni ɲi maaw la min b'a to u yɛrɛ bɛ se ka kisi ni ka u tanga ka bɔ sumaya bana yɛrɛ ma. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ o baara kɔni tun jɔra Congo Brazzaville jamana kan kabiri san 2012 waati ka na bila san 2019 na sange sulen o kɔni tun ma di Congo Brazzaville kaw ma. Bari waati tɛmɛnenw na diɲɛ seleke 4 tɔnba ka bolofara min ɲɛsilen don sumaya bana ka taa se sɔgɔsɔgɔnijɛ ani sida bana yɛrɛ kɛlɛli ma olu bɛ nafolo kɔni di diɲɛ yɛrɛ setigi jamanaw ma min b'a to u yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na ka sange sulen kɔni sa k'a tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Nka waati tɛmɛnenw na u kɔni tun ye Congo Brazzaville sange sulen kɔni musaka di kɔni ka o jɔ ka yira k'a fɔ n'i ye Congo Brazzaville yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ jamana don min kɔni tun bɛ ka bɔ dugu jukɔrɔ dɔɔni ka sababu kɛ taji min yɛrɛ tun bɛ ka bɔ u ka jamana kan. Nka nin waati laban ninnu na gɛlɛya dɔw kɔni ye Congo Brazzaville yɛrɛ jamana sɔrɔ min kɛra sababu ye taji bɔ minnu kɔni bɛ ka kɛ u ka jamana kan a tɛ ka sɔrɔ ba lase u ka jamana ma. O nɔ kan diɲɛ seleke 4 tɔnba min filɛ nin min ni a ɲɛsilen don sida bana yɛrɛ ni sumaya bana ka taa se sɔgɔsɔgɔnijɛ yɛrɛ kɛlɛli ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ u bɛ n'u bolo don dufa la ka Congo Brazzaville yɛrɛ dɛmɛ min b'a to u yɛrɛ bɛ se ka sange sulen kɔni di maaw ma cogo min na. Jateminɛlikɛlaw ka ɲɛfɔcogo la n'i ye Congo Brazzaville yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ denmisɛn minnu si tɛ tɛmɛ san 5 kan maa minnu kɔni bɛ fatu olu la 100 sigila 42 olu bɛɛ lajɛlen bɛ fatu sumaya bana de senfɛ. O b'a yira k'a fɔ Congo Brazzaville jamana kan sumaya bana kɔni a bɛ dadigi kɛ maa caman na yen nɔ.
Hokon kuna fununa ajirala ka fo wilika jodo kon kera kungo sibiri do ka ben oktukalo kle bisaba ankele wilika jon tuma ya maria hokon yere maraba fe ne ata ka lage ibai ka fo demsenu fo kata se musulaka ma olude kunga chani wilika jon keneka ona nasrala muye hokon finitikla kawi oloko ni wulla kan wilika jokela nunu kumbe munye gazie oyo ofio ka fo kalaba ka mo chama ko ni mineni kata odatu ngo shima demsen nunu balika ka wilika jon kon ke ibai ka fo ni wilika jokela nunu chama okunkela no kunda hokom yera parlement ka ani administration numbe yoro muna ni chieni koni ngani ga munye polisi yolu koni sera ku ukumbe ajirala ka fogo ni makofole nunu koni sera ka chien doge sabula uye polisi soro krefla kon jin ga tasme maseka chien chama ke sabula miniti bisaba nyogona finiti la ka sera ka tasme koni faka Endu jamana kunafununa ambalo dena ka fo endu ka marabolo mimbe na be wele ko azam na lere be talike u ka jamana yere kodu yanfan ni koro yanfan ko ni danche ayirala ka fo ko wo jamana ni jamana bado be danche bo na be wele ko Bangladesh ka sabu ke miye maye mamunu be no e tamando no lu bo Bangladesh ka o fe kana endi jamana ka utu ni sekeli blan ya sanani yere ka yini ka don o manunu ka sega fese ka ayirala ka fo ko endi jamana donte o wala nunu ko ni bara kunungo barsa sekeli blan ko 50 sanani nyombo jonko ka jatimino ko ni ke miye endi jamana den yere o ka sega don ani mamunu te endu jamana den o lu ka sega don o wala nunu ko ni kera sababu o ka kuna fondilo yira ka fo ko ni bena ke tari barsa jama kunche ni be ni marabolo ko falina min kera sababu ite endu jamana den yere ni Bangladesh jamana don to ka bonyona nga sekelu ya yira ka fo ko ni wala nunu ko ni bena dankari ke islamo de la keren la islamo munu be ni yoro ko falina ni setuye barsa ni ata ka laje o chamambe u bena genga bon yoro ko falina mamore be kabini samba kelen keme kono don ani biunu la ani kelen ibe ni yoro ko falina ni seben fra jonjon tibulu mi mayira ka fo ko endi jamana den ibe genga bon yoro ko falina o bena ke sababu o bena to gele abani yoli la ni de be dansigi aw ka bi don kunnafoni la telenyata ɲɛmɔgɔya so ye min fara ɲɔgɔn kan aw ka kunnafoni hukumu kɔnɔna la an bɛ foloni tanuni lase aw minnu sigilen don k'an lajɛ ni waati na ka ɲini ala fɛ sankura hɛrɛ a k'o di an bɛɛ lajɛlen ma aw sɔgɔlen ka to ɲɛta tv la